an balimaw aw ni ɲantuma aw balimamuso madame Sise Ramata Sisoko a n'aw ba tanti Ra ka bɔ Atlanta États-Unis a kun kɛra fama ye dɔɔni o kama n bɛna yafa deli aw kelen kelen bɛɛ fɛ mais fama fana ka fisa ni dɔ in ye comme on le dit mon silence n'est pas un oubli. N bɛ fɛ ka aw bɛɛ fo fɔlɔ aw ka message a n'aw ka appel diyara n ye a bonyana ma kosɛbɛ hali sisan ala k'an bɛɛ sɔn hakili la. N bɛna kuma bi fɛ kan mais ni n ko fɛ n bɛna kuma fɛ min an b'a kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛ min an b'a kɛ an n'an ka jamana cɛ. Donc komi kuma ka gɛlɛn ni n donna min gasi la kuma sen fɛ n bɛ yafa deli o tigi fɛ. N ka foli bɛ fɔlɔ Mali muso maa o maa i bɛ kan ka i ka vidéo photo message bila pour lutter ka cancer de sein kɔnɔ kɛlɛ. Donc an bɛ n b'olu bɛɛ fo vraiment an ka lutte continue parce que minnu man kɛnɛ olu tɛ se ka kɛlɛ k'u yɛrɛ ye anw de bɛ se ka kɛlɛ k'olu ye. N bɛ Mali musow bɛɛ fo. N bɛ fɛ ka bi kuma kɛ fɛ kan mais n bɛ fɛ k'a daminɛ ni foli dɔ ye. N bɛ fɛ ka n adresser n bɛ fɛ ka ɲɛsin n balimakɛ n dɔgɔnin Ras Bachi ma. N y'i ka message sɔrɔ an y'u sɔrɔ an y'u lamɛn. An ko maa o maa ni e de bɛ Maliko kɛlɛ la n'i bɛ faso kɛlɛ la e que i wulila k'i jɔ k'i b'a kɛlɛ kɛ e que i ye anw wele k'a fɔ anw maliyɛn minnu bɛ Mali kɔ kan min an b'an place dɔn an b'a dɔn an bɛ min mago min ɲɛ an b'a faamu o de la ni ko kɛra an bɛ wuli an bɛ kuma an tɛ Mali kɔnɔ dɛ an bɛ Mali kɔ kan a bɛ se ka kɛ an bɛ dugu minnu na soso t'an kan dimɔgɔ t'an kan an bɛ da climatiseur kɔrɔ ou bien chauffage kɔrɔ an b'an da an b'a essayer ka sunɔgɔ mais an caman tɛ sunɔgɔ an tɛ sunɔgɔ parce que ni ko bɛ kan ka kɛ Mali la a bɛ kan ka kɛ Afrique a bɛ kan ka kɛ jamanaw kan a dusukasi b'an tɔɔrɔ kosɛbɛ mɔgɔ tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ i ka jamana tɛ hɛrɛ la o kama an fana bɛ fɛ k'a fɔ aw ye a bɛ kɛlɛ min na an bɛɛ ka kɛlɛ don donc an b'a a kɛlɛ la an b'a la bi an b'a la sini an bɛ jeunes bɛɛ fo aw minnu ko aw ye révolutionnaire ou bien aw ye révolutionnaire ye an bɛ kɛlɛ kan an b'aw bɛɛ fo komi an b'a fɔ ka segin a kan siɲɛ 100 mɔgɔ ko kɛlɛ tɛ an tɛ mɔgɔ dɔ contre la parce que i bɛ gouvernement ou bɛ tɛ gouvernement c'est pas important pour nous anw bɛ kan ka kɛlɛ kɛ ka système de kɛlɛ jamana sigilen bɛ ko dɔ de kan min tɛ tiɲɛ kan an b'o de kɛlɛ la o de la ni min ye min kɛ i tɔgɔ ni jamu c'est pas important pour nous a kɛra wa a ma kɛ o de an ka kɛlɛ ye a kɛra an ka jamana na wa a ma kan ka o de an ka kɛlɛ donc an b'o kɛlɛ de kan bi. N bɛ fɛ ka fana maliyɛn minnu bɔra France CFA conférence la o don ka kuma ka jɔ ka boli an b'aw fo France CFA ye kɛlɛ de ye min bɛɛ ka kɛlɛ don Afrique bɛɛ ka kɛlɛ don donc an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn an ko k'an bɛ dɔ kɛ an ma se k'a kɛ nka an b'aw kɔ vraiment aw ni ciya fɔra aw ni baraji maintenant an yɛrɛ b'a jateminɛ ko semaine passée la semaine dɔ min tɛmɛna an ye fête dɔ kɛ ko Valentine tubabu ka fête dɔ ko fɛ fête mais fɛ tɛ fêter parce que fɛ ye don bɛɛ di olu kuma fila donna ɲɔgɔn kɔnɔ parce que tile filanin na kuma dɔw kun fɔra ko Mali la mɔgɔkɔrɔbaw caman bɛ yen minnu u ka baarakɛlaw u ka secrétaire n'u ka assistante u b'a essayer ka kuma dɔw f'u ma ou bien ka ko dɔw k'u la minnu dagalen tɛ ko bi n y'a fɔ ye kuma ka gɛlɛn ni donna min gasi la u ka hakɛ to kuma kɔnɔna na tuma dɔ la an tɛ kuma ko dɔw kan parce que an bɛ siran
ka do maaw gasila manga do munu gasila surtout no asoro kuma be maaw ka munu nye makorobaw ye munu aka giri andama anga kodo fu o de lambe haketo nyini be fait toujours nga tuma do lambe kuma an dogonu mbi an de mbi munu nanye kuma fo luka seka uni yorota kuma na ko ni semaine et semaine amouri ngo nyera ma ko mi nya fa nga page ka ngo mina kuma amouru kan fait mais fait su ka chan mo bi saka kay ba fe bi ki fa fe ibi ki de fe bi ki balma ke fe bi ki balma so fe ibi si ka jamana fana fe ibi ke furu nyon fe o koro ya yi fe te fenye mi e fen kelenka fo ka be sra kelenka fe ka chan amurel ka chan Gami na min fo bi o ye fe na moralité o koro ye fe ni hakili ni ye fe ta science konna na ma fo mi mako amouru i ba senti ko ni bi mo be kan afo ko mi fe ou be fe lettre ti mo wa se be ni ka dessin dessous dessin le cœur parce que science a ira ka fo ko ça ni science ka développer tant mo kumba mi ko fe be mo dessous de kono mais c'est ça science a ira ko fe be hakili kono mais comme nya fo e mi hakili fana niveau de bala ali fe fana e niveau saba de mo hakili kono fe niveau folo ou bien partie min cerveau là ou bien pour le zeben chamanche là ou pareil lobe temporal ou quoi pour le zeben côté mi clo kofe yoro me lameni ke yoro me famille ko fana be fait contrôler o yoro e fait niveau folo ya amba fuma ko sentiment ka fodro mba senti ngombi fait o yoro te contrôler ça y que ni moye ki ba fait ça le fait que atigi ko jara ye i pour le zeben parti mi bo contrôler i ka seto la ko mi ni nakili ça était décider ke ni nakili i dusu mi bi kan pampan i dusu pampan ni to contrôler ta doka i ti saka lajo afa i bolo flex saka fo mi bolo korta mi bolo jigi amba fo mako action volontaire ko ra kadi ni nye bake fin do bi par exemple ka fo ko i ni nakili ou be i dusu jelika boli fari kono i ti ko jo ou be ko lata i to contrôler o involontaire bokaye c'est ka mogo ye ka ka fait au fond we action involontaire de mogo ta décider ko me do fait i pour le zeben de bi fait ndo fara nyonko e mu ni mogo ye fait nye ka kadi ou be ye mogo ye ka kadi o kora ye ayeli ou be ka magala ou be ka fait no kala o ba i hakini jigi koron la min kadi mi bi hakini jigi ko nyumana o kora ni ye muso ibe muso min fait ça o kora e koron le muso la min yi hakini jigi kola min i de la ka yi a jari yi apsaka nyeni baninchi ni nyebolendo ou bien akuma chogo ni feno nyebole mi adu feno bole min kunjari ye kateme do febe bazolo yi kulo zeba de bo décider ka fo ni bolendo mais e rato kalama mais fe flana amba fuma ko ka iratigila ko mbi fe ka fatige doro mbi fe ka iratigila o yoro be contrôler ni ka la modi o kore mo bi se ka mo ye ka ka fe mais ita fo e ki ba fe o e lamoye o ya o yi dege ka fo kiki yere mini ab ko mi ne dubini do sa kadi obi wele ko na dubini fo ko ayi fara ka so ima fa ibo ka do ka se fa ani en buro na e manga dubini ke mais ta fe niveau sabana mi kumo de ko e muyi yoro mi nyi yen keri fe ngomba do wonde sara ka do nya fie ngombi fe mais o ko fe amba fo action sabana ma ko émotion sabana mi ba yira ka fo fait ni keri fait mbek jogo me ko mununke o contrôle ma bo contrôler o te action involontaire et volontaire ko ri ba décider ka fo meta ni kenina karsala parce que mba fait donc moralité koroy o ko ri la mona ka fo a iba dogoni adagalente ke ko fo o chaka dum itena muso to ko fe hani itika ka fait parce que a foria ateke de idegro la éducation na donc moralité koro o ko ri de ko lo zeben parti do bi mi abe fo anyana ninkan ni mai angu bonyogona o yoro bonyogona fela nan kuma na ambe kuma de ka o kora ya ye machi ti saka machi bali ka fe mi ba fe be ka mo mi ba fe parce que ira to contrôler iba dondoro ki ba tigi fe mais flama mi nya ka ira tigi la mbi fe ani sabana mi ka ko ka tigi la mi ma ira ko mi fe ibo lu be contrôler donc nan kuma na malega ko mi kle flana kuma ko mi nga fo ko mo chama mbi chokorobo chama mbi minnu be u ka secrétaire u ka assistant ye ka nyebo u fe an be kara bugotigu ye avant anya chamani
mais me fait k'a fɔ dɔrɔn pour que ka dabila il faut que cɛkɔrɔbaw k'a dɔn fɛn min b'i dusu la yen maa si t'i bali ka o kɛ i bɛ se k'o ye ala de b'o dɔn i ni kɔnɔ mɔgɔ t'o dɔn nka i bɛ jogo min kɛ i bɛ ko min kɛ o kɔfɛ k'a f'i yɛrɛ kɔnɔ ko n bɛ karisa fɛ mais est ce que a dagalen ka k'a fɛ i b'o contrôler o de la an bɛ kuma o kan k'a fɔ n'an ye kɛlɛ kɛ k'a fɔ nin man ɲi nin ka ɲi parce que an b'a dɔn lamɔ na a fɔra ko nin fɛn sugu man ɲi i k'o dabila donc ne b'a ɲini jeunes fɛ n y'a dɔn caman ye message bila k'a kuma fɔ mais an b'a fɔ tuguni pourquoi parce que fɛn niveau sabanan min y'a i b'a f'i kɔnɔ a dagalen tɛ o bɛ kɛ ni éducation de lamɔ ni kuma ɲɛfɔli a bɛ f'i ye de k'a man ɲi f'i kana kɛ sinon ni i t'a dɔn k'a man ɲi i b'a kɛ o de la diɲɛna waati dɔw kɛra maaw furula u y'u balimamusow furu dɔw y'u ba dɔgɔninw furu parce que o yɔrɔ la kun dagalen don mais sisan min n'a dagalen tɛ an k'o kɛ an b'a dɔn a man ɲi donc an tɛ sɔn k'a kɛ parce que a fɔra an tulo kɔrɔ donc an ka cɛkɔrɔba an kɔni t'olu lamɔ parce que olu cɛkɔrɔbaw ye mais an bɛ ka kuma jeunes de fɛ k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ fɛ c'est une bonne chose a ka ɲi fɛ ka ɲi ka kɛ mɔgɔ fɛ mais fɛ komi a sugu ka ca i bɛ jogo min ta i bɛ ko min kɛ k'a yira tigi i b'a fɛ o de ye kɛlɛ bɛɛ ye an k'a dɔn an ka kɛ maa min fɛ an k'an ka ligne garder o fɛ la mais tafsiri ye min fana yira tuguni a y'a fɔ ko fɛ ani juguya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kelen kunkolo zɛbɛn kelen parti kelen kɔnɔ donc o kɔrɔ ye mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ fɛ adamadenya b'u la dɔrɔn u bɛ mɔgɔ fɛ généralement u man jugu donc fɛ ni juguya bɛ ɲɔgɔn éliminer c'est comme plus i bɛ mɔgɔ fɛ plus i tɛ juguya plus i bɛ juguya plus i tɛ kɛ mɔgɔ fɛ mais science ye min fana yira qui est important o kɔrɔ y'a ye mɔgɔ bɛ kɛ maaw fɛ n'i kɛra i yɛrɛ fɛ fɔlɔ parce que n'i t'i yɛrɛ fɛ parce que fɛ bɛ dege i bɛ dege k'a fɔ de n bɛ fɛn fɛ a bɛ komi i bɛ para a bɛ komi n'i ye yiri sɔn ji la a bɛ falen fɛ fana a bɛ lamɔ de la mɔgɔ min lamɔna yɔrɔ min maaw bɛ ɲɔgɔn fɛ maaw bɛ ɲɔgɔn bonya a tigi bɛ bonya ka kɛ ten donc éducation de don an bɛ se k'a fɔ ten donc ça veut dire que an kan k'an yɛrɛ dege ka kɛ an yɛrɛ fɛ wa fana maa bɛ k'i yɛrɛ fɛ fana n'o y'a sɔrɔ i b'i yɛrɛ dɔn bamananw ko yiri dɔn so dɔn yɛrɛ dɔn ka fisa nin bɛɛ ye munna parce que mɔgɔ b'i yɛrɛ dɔn o kɔrɔ y'a ye de i b'a dɔn i jɔyɔrɔ yɔrɔ jumɛn ye i kuma yɔrɔ jumɛn ye i kɛlɛkɛ yɔrɔ jumɛn o de yɛrɛ dɔn ye i ka danbe i bɔra min olu fɛn sugu donc c'est important comme n ka message an tɛ fɛ a ka tɛmɛ 15 minutes kan n bɛ k'a jateminɛ mais n ka point ye min ye n bɛ fɛ ka fɛ ɲɛfɔ cogo min dɔrɔn k'a fɔ a b'an hakili kɔnɔ fɛ niveau fɔlɔ an tɛ se k'o bali filanan an bɛ se an bɛ se ka fɛ dogo sabanan an bɛ se ka a jogo bali an na k'a fɔ hali ni n b'a tigi fɛ hali ni n y'a fɔ a ye sabanan min ye ka taa ko k'a tigi la min ye fɛ ko ye n t'o kɛ parce que n ka moralité danbe min bɛ n kan o bɛ n bali k'o kɛ maintenant n kun bɛ fɛ ka min fɔ bi k'an ka kuma conclure o yɔrɔ y'a ye an b'an ka jamana fɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ o ka ɲi o fɛ de kɔnɔna na an bɛ kan k'an ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ caman bɛ yen bi u bɛ kan ka video kɛ u bɛ kan ka kuma u bɛ kan ka lettres sɛbɛn parce que an bɛɛ bɛ kɛlɛ dɔ de la an bɛ kɛlɛ in kɛ mun na parce que an b'an ka jamana fɛ an b'an ka faso fɛ wa an bɛ ɲɔgɔn fana fɛ a kɛlɛ kɔnɔna na o de la n b'a ɲini aw bɛɛ fɛ kɛlɛ tɛ se ka kɛ n'an ma bɛn kɛlɛkan dɔ kan an m'an jija an bɛ lutte kelen de la ka jamana kojugu kɛlɛ ni min man ka kɛ o de la an tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ parce que c'est pas important mɔgɔ min y'a kɛ c'est comme n'a fɔra sisan ko cɛkɔrɔbaw bɛ ni denmisɛnninw bɛ bɔ cɛkɔrɔba tɔgɔ n'a jamu bɛ a bɛ ce n'est même pas important a bɛ kɛ wa a tɛ kɛ de n'a bɛ kɛ an b'o de kɛlɛ a kana kɛ donc pour le moment an b'o kɛlɛ de la bi bi in na k'a fɔ kojugu minnu bɛ kɛ an ka dugu la an k'a dabila an k'a essayer ka jogo ɲumanw ta minnu bɛ se ka jamana la yiriwa fɛn o fɛn i y'i ka video kɛ i y'i ka message bila i bɛ kan ka i ka kɛlɛ kɛ vraiment an ka kɛlɛ continue donc an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn comme n y'a fɔ ni n donna maaw ma gasi la u ka hakɛ to nka on est ensemble vraiment merci beaucoup ala k'an to ɲɔgɔn ye inshallah n bɛna video wɛrɛw kɛ nin ɲɛ dɔrɔn parce que comme an kun famana ɲɔgɔn ma n bɛ fɛ k'a fɔ aw ɲɛna aw ka message an y'u sɔrɔ a diyara n ye ala ka bonya ni karama t'an ni ɲɔgɔn cɛ et que fɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ comme on le dit we love each other on s'aime bien irga b'a cɛrɛ problème t'a la n bɛ musow fana fɔ ye an ka Gao musow ni Tombouctou musow minnu bɛ kɛlɛ la an bɛna kuma o fana kan bien sûr an ka u ka autorité intérimaire entre guillemets kan mais pour le moment je vous aime bien ala k'an to ɲɔgɔn ye merci beaucoup et bye bye